Ame sibiri la bi février kalo tile 15 san 2025 foli bi aw ye faw sigiyɔrɔ la aw minnu bɛ ka lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan a y'aw bisimila an ka dɔgɔkun furancɛ kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Fintigilakaw ka kunnafoniya kɔnɔna la an ka jamana état major général des armées a ye kunnafoniya di kɔni kɛ ka sanga ni an ka fintigilakaw ka lahalaya kɔni ye min na a ye a yira k'a fɔ Tajlit ani Abanko ni o bɛ Tesalit marabolo kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Agilok kɛrɛfɛ Kidal région kɔnɔna la an ka fintigilakaw ka wulikajɔ sera ka to u ye dankari kɛ banbagaci wale tigilama 4 yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ la u ka ɲɛma dɔ kɔnbali min a bɛ fɔ o ma ko Bunu Aga Bayarash min yɛrɛ kɔni ye o marabolo yɛrɛ banbagaci wale tigilamaw ka ɲɛmaaba dɔ ye. AES kunnafoniyaw kɔnɔna la tiɲɛ do AES passeport kɔni bɔla min na a ye baara daminɛ a bɛ wagatinin bɔ nka n'i ye a taga lajɛ an ka jamanaden minnu bɛ yen nɔ minnu bɛ fɛ ka taa Faransi jamana kɔnɔ n'u bɛ taa Faransi visa kɔni ɲini Faransi consulat min an ka jamana kɔnɔna la u ye a yira k'a fɔ ko n'u kɔni sera n'u ka passeport AES ninnu kɔni ye k'a fɔ k'u bɛ taa visa kɔni ɲini Faransi jamana ka consulat la min bɛ an ka jamana faaba kɔnɔna la Bamako ko consulat kɔni bɛ k'u ka passeport ninnu yɛrɛ kɔni rejeté min yɛrɛ kɔnɔna o b'a yira k'a fɔ u tɛ se ka visa yɛrɛ fana sɔrɔ cogoya si la min kɛlen bɛ kamanagan koba ye kosɛbɛ an ka jamanadenw kɔni ma minnu ka passeport kɔni datu expiré la ani minnu mago kɔni bɛ k'u ka visaw kɔni dilan walasa ka se ka taa Faransi jamana kɔnɔna la min na u bɛ ka weleweleda bila ka taa jamana ɲɛmaaw kɔni yɔrɔ ka se ka fɛɛrɛ kɔni sɔrɔ o gɛlɛya in fana na ka da kan degun dɔ don u fana kan. Kunungo kun ye juma ye février kalo tile 14 don min na jamanaden caman kɔni tun kɛlen don k'u kulumajɔ ka da k'a yira la k'a fɔ Imam Mahmud Dicko ko a bɛna segin ka na Mali kɔnɔna la ka sanga ni kunungo février kalo tile 14 ye min yɛrɛ senfɛ an ka jamana faaba police nationale ye wulikajɔ kɔni sabati walasa ni jama fɛrɛta kɛra wulifɛn ye u ka se ka u kɔni bolosigi kɛ u kan joona walasa a kana se ka kɛ masiba ko ye ka don jamanadenw kunna ani ma gansanw kɔni na se ka masiba kɔni sɔrɔ a ko la o kunnafoniya kelen kɔnɔna la a kɔni yirala k'a fɔ Imam Mahmud Dicko ale ka kunungo nali o bɔra ma ka wagati kura kɔni jate minɛ a bɛna na min yɛrɛ o kɔnɔna na ko n'o wagati fana sela ko u na kunnafoniya di kɛ ka maaw bɔ o kalama. Kunnafoni daminɛ la an ka jamana ministre de l'urbanisme de l'habitat des domaines de l'aménagement ni o ye monsieur Imran Abdoulaye Touré ye ka sanga ni arabadon ye ale kɔni ye baaraba dɔ kɛ min tɛ dɔwɛrɛ ka dɛmɛ dɔ ta ka ɲɛsin maaw ma minnu ye degun kɔni sɔrɔ san 2024 samiyɛji walankatali kɔni fɛ dɛmɛ minnu bɛ tali kɛ balofɛnw na malo o tɔni 3,100 saɲɔ o tɔni 3,100 o kɔfɛ sugaro tɔni 600 kɔgɔ o tɔni 300 o kɔfɛ fo ka taa se dalilan olu kɔni ma ni o bɛ tali kɛ dɛbɛw na birifini ani sangiw o kɔfɛ tanti 400 o fana dira o kɔfɛ an ka jamana ministre ɲɛsinnen don kɛnɛya ko ma ni o ye ministre de la santé du développement social ale fana kɔni ye kit scolaire dɔw fana di minnu bɛ don adamadenya dɛmɛ hukumu yɛrɛ o kɔnɔna la an ka jamana ministre Imran Touré a kɔni ye nin kɛ ka don an ka jamana ɲɛmaa kɔni ka adamadenya dɛmɛ hukumu yɛrɛ kɔnɔna la ni dɛmɛ taara ka ɲɛsin maaw ma minnu kɔni ye degun sɔrɔ san 2024 samiyɛji walakatali fɛ. An ka jamana ministre de l'environnement et de l'assainissement et du développement durable madame Doumbia Mariam Tangara ale kɔni ye baaraba dɔ ninnu kɔni don alamisa don février kalo tile 13 Moptikaw olu fɛ yen nɔ baara min tɛ dɔwɛrɛ ye dugukolo minnu kɔni bɛ yen nɔ ni olu sɛgɛnna ka se ka fɛn min ye baara kɔni kɛ u la ni ka se ka u la balo ka ɲɛ cogo min na walasa sɛnɛw bɛ se ka kɛ u la ani baara wɛrɛw bɛ se ka kɛ u la wa se ka nafa kɔni di cogoya min na o baara kun fɔlɔ yɛrɛ kɔni nun don la an ka jamana marabolo duurunan kɔnɔ Moptikaw olu fɛ yen nɔ. An bɛ taa Sikaso marabolo kɔnɔna la ka sanga ni san 2024 ye Sikaso tribunal kɔni ye a yira k'a fɔ ko furusa 381 de kɔni kɛra olu fɛ yen nɔ furusa min yɛrɛ kɔnɔna n'i ye a ta k'a lajɛ 100 sara kɔnɔna ko ɲangili kɔni bɛ se ka bin musolakaw yɛrɛ kɔni kan 90 na 100 sara la ka d'a kan ko n'i ye a ta k'a lajɛ a furu caman kɔni yoboyaba kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko furu don wagatiw kɔnɔna fo ka taa se kɔɲɔ wagati olu kɔni ma musow yɛrɛ de kɔni bɛ fɛn caman yira ka olu kɛ jagoya ye k'o ka kɛ kɔɲɔ olu la minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɔɲɔkiden yɛrɛ fila kɔni ka u coro dingɛ kɔnɔ furu yɛrɛ kɛlen kɔfɛ min na u bɔli bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka tension kɔnɔna na foyer kɔnɔna la o de kɛla furusa yɛrɛ caman kɔni sababu ye min yɛrɛ kɔni na Sikaso marabolo ɲɛmaaw ani ladalatigilamaaw kɔni ye a yira k'a fɔ ko mɔgɔw kɔni ka u bolo kɛ u yɛrɛ kan fɛn caman bɛ yen nɔ minnu tɛ jagoya ye u ka se ka olu bɔ furu la walasa furu bɛ se ka kɛ nɔgɔya basigi la cogoya min na ani u bɛ se ka kɛ si ye cogoya min na.
ayesi kunnafoniyo kɔnɔna la an bɛ taa Burkina Faso ka sanga ni février kalo tile 12 tɛmɛnen min kɛla Burkina Faso gouvernement ka conseil des ministres ye min kɛnɛ kan Burkina Faso jamana ɲɛma a yɛrɛ kuma la a ye a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaw olu kɔni tɛna se k'a laɲini kɛ jamanadenw kɔni fɛ ko u ka contribuer ka sɔrɔ jamana ɲɛmaw yɛrɛ kɔni bɛ ka villa luxe o kɔnɔna la o kama a ye a yira k'a fɔ ko CNT ni o ye Burkina Faso Conseil national de la transition kɔni ye ko olu kɔni tɛna sara fosi ta tuguni min kɔni bɛ di u ma en tant que membre de la du CNT wa o kɔfɛ fana a ye a yira k'a fɔ ko u bɛna u ka saraw de ta i n'a fɔ u ka baara yɛrɛ kɔni kɔnɔna la u kan ka sara minnu ta o kɔfɛ ko ministre minnu fana bɛ yen nɔ ni sarabaw kɔni bɛ kɛ u ye o ko o fana kɔni tɛna kɛ tuguni Burkina Faso ministre kɔni ye u ni sara min ka kan ka kɔrɔ bino de ta wa o kɔfɛ ko président de la république yɛrɛ ni o ye président de la transition Ibrahim Traoré capitaine ko a kɔni tɛna jamana ɲɛmaaya sara kɔni ta a b'a ka capitaine ya sara dɔrɔn de ta ko o bɛ kɛ olu fana ka contribution ye jamana ka ɲɛtaga kɔnɔna na o de kɔni kɛlen kɔfɛ olu bɛ se k'a fɔ k'u bɛ a laɲini kɔni kɛ population fana fɛ k'u ka contribuer o de ye conseil des ministres kelen kɛnɛ kan u ye a kunnafoniya kɔni di ko a bɛna ta CFA wari miliyari 91 ani murumuru 2 walima dollar wari miliyɔn 444 murumuru 4 kɔni na Burkina Faso jamana ɲɛmaw kɔni bɛna o de kɔni don fɛn min ka don ka fɔ u ka sécurité de l'eau kɔni dafɛ Burkina Faso jamana kɔnɔna la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbagaw ni kunnafoniya dama-dama de bɛ dansigi kɛ an ka dɔgɔkun furancɛw kunnafoniyaw la aw folen don ka da aw ka wagatiw cogoya kan aw k'an bɛɛ tɛnɛ don Ala k'an si jɔ ko makɔnɔ k'an ka jamana basigi.